Foli ani tanuyamba kengere kati au bele jele mawu munu be kan lamɛn ni waati na Mali kɔnɔna na ni Mali kɔ kan radio jɛka fɔ ye a bɛ laseli kɔ ma 100 be a sanfɛ minnu fana bɛ kan lamɛn YouTube sanfɛ o radio jɛka fɔ officiel ye aw bisimila an ka dɔgɔkun kunnafoniw kɛnɛ kan ka daminɛ ntɛnɛn na kana bila bi sibiri la min bɛ ka lase aw ma Seku Tarawele fɛ nɛgɛw kɛrɛfɛ juru banbalen bɛ Ahmed Jakite fɛ aw bisimila. Ina fɔ an y'a ɲɛfɔ cogo min na an ka kunnafoni jɔsen la kumabaw la sigikafɔba min kɛra ni o ye dialogue intermalien ye ka sigikafɔ kɛ malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na bɛn ani kelenya ni koto ɲɔgɔn tala o bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna na laɲini min tun kɛra o la n'an ko a ma ko recommandation n'o dɔ bɛ tali kɛ ka se ka bɛnkan dɔ sɔrɔ jamanadenw maa maa bɛ yen n'olu da bɛ jamana kunkanko kow la ka sigikafɔw kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ k'i hakilila fɔ cogo min na bɛn ani kelenya ni koto ɲɔgɔn ta la o yɛrɛ bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna na cogo min na o hukumu kɔnɔna de la fɛn min ye maa caman ye olu lamɛnna nanzarakan na an ko min ma ko couche sociale an ka fɛɛrɛ tɔnw ni o ye parti politiques ye olu ye u hakilila fɔ sira caman kan kɛnɛya ka taa se kalanko ani fɛn caman ma cogo min na bɛn ni kelenya bɛ se ka sabati fɛn min ye fɔnba ni o bɛ tali kɛ Abubakar Sidiki fɔnba CNT kɔnɔna na commission min bɛ yen n'a ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya kunkanko kow ma ale ye i da don ka walawalali kɛ an ye an ka jɛ ka dɔ lamɛn o la. An ka se ka sigiɲɔgɔnya sinsin maa dɔw bɛ yen bana kama o kɛlen bɛ kɛrɛfɛdɛn ye maa dɔw kama bana jugu min bɔ ko caman na n'i ye jateminɛ fɛnɛ kɛ mɔgɔ caman bɛ hali sanu bɔ yɔrɔ ninnu baara la wa hakɛ tɛ ka d'u ma maliyɛn caman tɔɲɔlen bɛ o yɔrɔ ninnu na an kumana sanubɔko ninnu fɛnɛ kan ka fɛɛrɛ dɔw kɛ maliyɛn bɛ se ka lafiya a ka jamana kɔnɔ cogo minnu na o hukumu kɔnɔna la n yɛrɛ kumana n ko parti politiques bɛ yɔrɔ min na kuma ninnu man ka tɛmɛ ten ni kuma ninnu kan ka kɛ kalekan ye parti politiques yɛrɛ bolo k'a don u ka gafe kɔnɔna la n ko mɛ yanni o cɛ an kan ka parti politiques ci yɛrɛ de ka bɔ Mali la sabula an bɛ ka ɲɔgɔn nɛgɛ parti 300 ni kɔ association ba 41 a kun fɔra ko ba 37 ani o association caman ninnu an ko k'u ci ka bɔ yen wa n y'a fɔ n ka kuma na n'a ma ɲɛ an ko Mali ka kelenya jɛkulu tɔgɔ dalen bɛ siya la ou bien jɛkulu min tɔgɔ dalen bɛ région na u ka ci ka bɔ yen c'est-à-dire an kana ɲɔgɔn nɛgɛ Mali se ka jɔ musalaka kan an tɛ se k'a fɔ n'an bɛ fɛ ka bɛn ni kelenya sabati ko parti 300 ni kɔ b'o jamana kɔnɔ a ma nɔgɔn ka bɛn ni kelenya sabati jɛkulu de bɛ sigi siya tɔgɔ la o bɛn tɛna diɲɛ kɔnɔ ka bɛn ni jɛkulu ka bɛn sabati ka sɔrɔ jɛkulu dɔw tɔgɔ bɛ da région na o kɔrɔ k'an ma jamana ko tɛ ni jamana ko don jamana kelen de tɔgɔ bɛ fɔ an bɛɛ lajɛlen na n ka kuma kɔnɔ n y'a jateminɛ fɛnɛ u ye waleya dɔw ta u bɛ f'o ma ko valeur n y'a ye du t'a kɔnɔ n ko du kan ka kɛ tamasere de ye parce que fɔlɔ la an tun bɛ waso n'an ka du de ye a bɛ fɔ nin anw ka duden tɛ sɔnni ma wa nin tɛ kɛ anw ka du kɔnɔ bon n'an ɲinɛna o kɔ n'an ko k'an bɛ ko kɛ Mali la fili b'a la mais n'i jateminɛ kɛ gafe in ka ɲi kosɛbɛ parce que a bɛ kuma an ka tilennenya kan a bɛ kuma hɔrɔnya kan a bɛ kuma adamadenya fɛn caman kan an ye laɲini caman fɔ minnu n'o donna a la n'a bɛ dɛmɛli kɛ an y'a fɔ ni nin baara ko k'a bɛ kɛ CNT yɛrɛ kan ka ɲin don a la walasa k'a lawaleya ka ɲɛfɔ jamanadenw ɲɛna. Ne tun ye Abubakar Sidiki fɔnba ale mankan ye ni CNT kɔnɔna na ni o ye ayiwa fɛn min ye wasaden minnu bɛ yen n'olu bɛ furancɛla fanga hukumu kɔnɔna na commission bɛ yen n'o ye santé kɛnɛya kunkanko ale ka walawalali o kɛnɛ kelen kan fɛn min ye ayiwa halisa fɛɛrɛ tɔnw na Seydou Jawara ale bɛ parti min na n'an ko ma ko lumière yelen ale fana ye hakilinaw fɔ ayiwa a dalen bɛ jumɛn de la ni o kan ka sabati jamana maa ɲɛmaaw fɛ cogo min na bɛn ani kelenya o bɛ se ka sabati Mali kɔnɔ malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ a y'i da don o la k'o walawala Seydou Jawara n'a bɛ wele ko Martin an ka jɛ an ka hakililaw lamɛn. Lumière pour l'Afrique président université baw la ka n'u sigi so kɔnɔ u tɛ baara sɔrɔ an ka togodaw fana na n'i y'a jateminɛ an ko an bɛɛ ye kelen constitution de ko maliden bɛɛ lajɛlen kelen ni constitution ko maliden bɛɛ lajɛlen kelen mais minnu bɛ wula kɔnɔna la aujourd'hui n'i taara an ka région ninnu kɔnɔ c'est très difficile hali ni ko fonctionnaire ma aw mitera aw kan ka taa nin yɔrɔ la i b'a sɔrɔ a tigi bɛ mɛn yɔliyɔli la kosɛbɛ yan'a ka taa parce que a b'a ko hɛrɛ tɛ yen donc maintenant ne fɛ n'i ko bɛn ni kelenya ka na Mali région in bɛɛ lajɛlen kɔnɔ i kan ka se ka sababu kɛ sababu min bɛ na ni développement sira ye sababu min bɛ na ni nafolo ye pour que o fana ka se ka sɔrɔ kɛ i bɛ taa an ka togoda ninnu na mɔgɔw bɛ misi faga village la hali ka 200 bɔ ka taa sogo san a tɛ sɔrɔ o bolo alors que foyi tɛ ni papier tɛ n'o ye wari ye o wari min ni o kan ka circuler mécanisme ni stratégie dɔw de kan ka bila en place jamanadenw yɛrɛ ka nafolo la parce que n'i y'a jateminɛ Mali bɛ baara min kɛ mɔgɔw bɛ impôt ni taxe minnu sara c'est des milliards et des milliards
donc wari be ɲini jɔn kama a be ɲini jamanadenw de kama donc ni wari ɲinina jamanadenw kama a kan ka investi jɔn na a kan ka investi jamanadenw de la donc ni fonctionnaire sara bɔra wari la wari tɔ min be yen pourquoi jamana ti se ka au moins chaque région ka budget dɔ voter sɛnɛ sira fɛ parce que village kɔnɔnaw ni région ninnu kɔnɔna la an bɛ se ka fɔ dugukolo bɛ yen de ka sɛnɛ kɛ n'o ye ka cikɛ kɛ donc région o région n'i ye wari di gouverneur ma sisan donc région kelen kɔnɔ i b'a sɔrɔ u bɛ dugu 20 ta Mali ye région 19 aw ka dugu la miliyari 2 bɛ di aw ma aw bɛ malo kɛ bon miliyari 2 bɛ d'aw ma aw bɛ ɲɔ kɛ miliyari 2 bɛ d'aw ma aw bɛ tiga kɛ donc o wari min n'o o bɛ don o la mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ o foro kɔnɔ olu de bɛ sara kalo la olu de bɛ sara journée la bon o de bɛ kɛ sababu ye n'u bɛ sɔrɔ kɛ donc n'o kɛra wari bɛ circuler an ka région bɛɛ lajɛlen kɔnɔ mais o tɛ yen donc an ka kɛlɛ ye mun ye bi n'o ye jamana yɛrɛ bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo di donc o ye jamana ka se ka miliyari 700 ni miliyari 60 il y a 19 régions n'o ye région 19 ye région in bɛɛ lajɛlen kɔnɔ moins état ka se ka hali 20 villages agricoles créer donc o 20 villages agricoles o de 40 milliards min bɛ lajigin dugu ma a bɛ kɛ sababu ye denmisɛnninw tɛ marifa ta tuguni parce que denmisɛnninw sigilen don so kɔnɔ bon mɔgɔ bɛ ɲinɛ a kɔ village kɔnɔ jama bɛ yen dɛ mais n'i ye mɔgɔw ɲininka ko village kɔnɔ ko jama tɛ jama kulu de bɛ yen ninnu b'u ka jama in ta o jama in de la ka jamana kɛlɛ maliyɛn minnu fana bɛ yen komi jamana sariya de b'a fɔ mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye marifa ta ou bien i ye marifatigi dɛmɛ ka faso kɛlɛ i bɛ condamné i kan ka faga ou bien i ka don kaso la donc mɔgɔ minnu y'o baara kɛ il faut que tribunal ni justice de ka olu bɛɛ lajɛlen condamné ka mandat d'arrêt da o bɛɛ kan hali kelen kana to yen minnu bɛ Bamakɔ ani minnu bɛ Bamakɔ kɔfɛ comme déjà an yɛrɛ b'a kalama k'a fɔ an ka autorité militaire b'a kalama renseignement bɛɛ lajɛlen b'u bolo bi k'a fɔ jamana bɛ niveau min kɔnɔ bi o niveau in niveau 2 tɛ dɛ niveau 1 de don o niveau ye bɛn ani kelenya de ka se ka sabati donc mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen nɔ ko b'i kan ko renseignement ko b'i kan donc a mɔgɔ bɛɛ lajɛlen kelen o kelen i b'a sɔrɔ u bɛɛ sigilen don u bɛɛ ka renseignement dɔnnen don u bɛɛ dɔnnen don jamana ka mara d'a bɛɛ lajɛlen donc réconciliation tɛ se ka kɛ ka sɔrɔ justice ma kɛ justice ye jumɛn ye i ye tiɲɛni min kɛ i bɛ ɲaga ta n'o i bɛ ɲangi n'o de ye i ye injustice min kɛ i bɛ minɛ ni o de ye donc an bɛ se ka exemple mun di o ko kan n'i y'a jate minɛ Jeri Mayiga o fatura olu kun ye marifa ta Gawo ko ninnu kama ala k'o tɛ an bɛ se ka fɛn f'o ma Sidi Ibrahim ale fana ye marifa ta fɛngɛ kama Tɔnbukutu mara kɔnɔna la o tɛ se ka fɛn o la o tɛ yen tuguni minnu ye marifa ta Kidali ko kama olu bɛ yen u bɛ se ka wele u bɛɛ bɛ se ka mana bɛ se ka du bɛɛ lajɛlen kan. Ne tun ye Seydou Jawara ye n'a bɛ wele ko Martin parti Lumière o maa ɲɛmaa don. Balimaw n'an bɔra halisa an bɛ to kunnafoni kɔnɔ an ka jamana kuntigi ni o ye général d'armée Asimi Goyita ye ale kɔni ye maa dɔ bisimila ka bɛn kunu yɛrɛ ma ni o bɛnna février kalo tile 21 ma san 2025 a bɛ tali kɛ maa min na o de ye fɛn min ye Congo Kinshasa o jamana kuntigi min bɛ yen u ka ciden de kun don ni o ye Félix Tshisekedi ye a nakun tun tɛ dɔwɛrɛ ye gɛlɛya min bɛ olu yɛrɛ kan u ka jamana kɔnɔna na nin waati in na u ka se ka sigi ka fɔ kɛ ka kuma o kan ka dɛmɛ ɲɔgɔnyaw ɲini ayiwa min n'o bɛ tali kɛ ka bɔ Mali yɔrɔ ka ɲɛsin olu ma maa n yɛrɛ cogoya bɛɛ Constant Muntumba ni Congo jamana minisiri don min ka baara ɲɛsinnen bɛ u ka kiiri ko o de ma a kɔni tun bɛ la bonya ani karama kɔnɔ waati damadɔ sigi kɔnɔna na ayiwa u kan ka kuma min kan o de ye gɛlɛya min bɛ olu kan n'a ni Mali yɛrɛ ta tun bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na maa minnu bɛ yen n'olu murutilen don ka se ka marifa ta faso kama n'a ko yɛrɛ kelen bɛ ka Congo Kinshasakaw k'u gan u kamana na bi u ye jateminɛ kɛ k'a ye k'a fɔ ni gɛlɛya kelen tun bɛ Mali yɛrɛ kan nka Mali sera ka nɔbɔ a taw la maa bɛ se k'a fɔ ko yɛrɛ o banna kaban o hukumu kɔnɔna na ka se ka n'anw ka jamanakuntigi k'a ɲininka hakililaw la anw ta o banna cogo di ani an bɛ se ka dɛmɛ ɲɔgɔnya jumɛn de fana ta ka ɲɛsin Congo jamana ma ka d'a kan u y'a jira k'a fɔ Mali jamana ye misali ye olu ma ani diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma o tuma donna nataw la kungo ni ɲɛɲɛ min ma kɛ nin ko la an b'o fana di aw ma ladiriya kɔnɔna na. Balimaw n'an bɔra halisa an bɛ to kunnafoni kɔnɔna na garabali min n'aw bɛ tali kɛ ayiwa bagan feere jɔafiyɛ la min n'ale sigi kɔni dabila la an ka jamana fanbaw fɛ ka sabu kɛ jamana yɛrɛ lakanani sabatili koɲɛw ye nin waati in na o maaw kɔni bɛ ka bɔ ka se ka wele da ka ɲɛsin jamana maa ɲɛmaaw ma cogo min na u bɛ se ka olu tulo magɛn ka sabu kɛ jumɛn o y'a jira k'a fɔ ayiwa garabali wulili a kɛra sababu ye ka gɛlɛyaba yɛlɛ olu yɛrɛ kan ka sabu kɛ jumɛn ye u dahirimɛw tun bɛ sɔrɔ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na sabula u bɛ sanni feerew kɛ u bɛ dɔɔnin sɔrɔ ka se ka denbaya balo nka yɔrɔ in cilen kɔfɛ k'a wuli ka bɔ yen a kɛra sababu ye ka maa caman bila kunfɛtaa la i n'a fɔ u b'a fɔ cogo min na o de la u bɛ ka wele bila jamana maa ɲɛmaaw ma halisa ka kɔfilɛ kɛ olu la cogo min na u bɛ se ka sigi ka taa yɔrɔ in na ka tɛmɛ n'u ka baaraw ye an ka jɛ ka u yɛrɛ kumakanw lamɛn.
n'a Traoré an bɛ bagan de feere an bɛ saga ni baw ni misi de feere an ye garabali mɔgɔw de an yɛrɛ sigilen filɛ nin an sigilen bɛ kɛnɛdala de kan n'a fɔra ka taa bagan bila fo Zantigi la ka taa bagan bila fo Katidaral la ko ka wuli ka taa tan ni ka segin kɛ yanni yen cɛ an dun ka baara t'an pɛrɛmete k'o kɛ an bɛ garabali la ka taa san 30 ne yɛrɛ bɛ ka taa san 30 bon an tɛ baara foyi dɔn ni saga feere ni ba feere ka a faga ka boso k'a di mɔgɔw ma garabali la an bɛ o baara de kama an ka yɔrɔ cilen filɛ nin y'a kalo 4 nin dɔw yɛrɛ b'u kunfɛ an t'a dɔn u taara yɔrɔ min na yɛrɛ kalo 4 i bɛ n'i sigi yan ni ala ye mɔgɔ min ci ma pour que k'i ka nasɔngɔ yɛrɛ sɔrɔ an bɛ yɔrɔ min na bi ko kɔlɔlɔ kun bonyana kojugu an tɛ dɔw yɛrɛ ta yɔrɔ dɔn yɛrɛ a ko kɔni min b'a lajɛ ka an ka yɔrɔ segin an ma an ka se ka baara kɛ hali sunkalo in kɔnɔna la ka seli baara kɛ a ko ma nɔgɔ an bolo an sigilen filɛ an bɛ taa baganw bila fo kungo kɔnɔ n'i wulila i bɛ taa bagan ta kungo kɔnɔ ka na n'a ye a ma nɔgɔ an bolo dɛ a ma nɔgɔ hali dɔɔni i bɛ sansi bɔ ka taa i bɛ sansi bɔ ka sigi mobili ta ka taa jagoya mobilitigi bɛ sara katalantigi bɛ sara donc jagoya yɛrɛ dɔ bɛ fara n'an tora ta seli la a ko tɛ nɔgɔya hali dɔɔni misi bɛ gɛlɛya saga bɛ gɛlɛya bon an dun ka laɲini fana t'o ye n'an tora tan sogo kilo bɛ se 1000 ma sunkalo daminɛ la n b'a f'i ye bi ka bila an tɛ sunkalo sɔrɔ ni sogo ma se 1000 ma 1 kilo bon ni i b'a ta o la bɛɛ tɛ se ka sogo dun kanu kɔnɛ ne bɛ bude feere i bɛ anw yɛrɛ kɔni bɛn ni garabali wulila an ka cɛw yɛrɛ olu yɛrɛ kɔni na lafiya fiyewu an ka feerefɛn an bɛ nan'a ye mɔgɔ bɛ bɔ yɔrɔ jan de la ka na busan k'a don Katidaral kɔnɔ n'o yɛrɛ kɛra bɛ tila ka fɔ ko i tɛ paase dɔ bɔ a la ko n'i ye paase bɔ i tɛ bɔ quoi an bɛ tila ka dɔ bɔ a la an ka fɛn bɛ feere i b'i yɛrɛ bin yɛrɛ de ka feere kɛ tellement que sanu a tɛ se ka san an yɛrɛ bɛ n'an sigi poussière la yan fo ka taa tile ban don dɔ b'i bu k'i ka minɛn kɔnɔ a tɛ sa i bɛ wuli i bɛ taa so don dɔ bɛ na bɔrɔ 5 bɔrɔ 4 don dɔ bɛ na n'o sanna i bɛ taa so n'o tɛ fɔlɔ-fɔlɔ nin wagati yɛrɛ la ni garabali tun bɛ yan sanni min tun bɛ kɛ Katidaral bɛ jɔ mobilitigiw bɛ na mais san bɛ an bɛ wo kɔnɔ mɔgɔ si tɛ na an ka cɛw yɛrɛ sigilen filɛ cogo sumaw la baara foyi t'u bolo ne yɛrɛ bɛ dɔ dɔn ne n'a ka du ɲɛsinnen don ɲɔgɔn ma walahi bi isew bɛna bɔ a bɛ baara la garabali la yan walahi isew bɛna bɔ welewelekan min kɔni b'an bolo min ka d'an kɔni ye garabali ka segin an ma ani Batugare an ka se ka baara kɛ n'o tɛ anw sɛgɛnna an ka cɛw sɛgɛnna yan. Ayiwa nin tun ye garabali sigibaw ye u ka kɔnɔganko u bɛ ka min ɲɛsin an ka jamana ma ɲɛmaaw ma. Halisa an bɛ to kunnafoni kɔnɔ an ka minisiriso min bɛ yen n'a ka baara ɲɛsinnen bɛ kuranko ma ni o ye ministère de l'énergie et de l'eau ye olu fana ye sigi dɔ kɛ dɔgɔkun in kɔnɔ sigi kun tɛ dɔwɛrɛ ye sunkalo min dotɔ filɛ nin ye olu yɛrɛ bɛna cɛsiri ni jija min kɛ cogo min na malidenw bɛ se ka kuran sɔrɔ fo ka u nimisi wasa o hukumu kɔnɔna de la minisiri kɔni ni o ye Bubakari Jani y'a jira k'a fɔ ayiwa u bɛna fɛɛrɛw sigi sen kan cogo min na kuranko ma 100 100 80 ɲɔgɔn na u ka se ka bɔ a la ka di malidenw ma n'i y'o jate sa u bɛ bɛn lɛrɛ 24 ma ka se ka lɛrɛ 19 ɲɔgɔn na k'o ta kuran ka se ka di mɔgɔw ma o la a y'a jira k'a fɔ a kɛkun tɛ dɔwɛrɛ ye ayiwa gɛlɛya min bɛ mɔgɔw ka kuranko la dɔ ka b'o la ani sunkalo fana min natɔ filɛ n'a ni funteni waati bɛna bɛn i n'a fɔ jamanadenw yɛrɛ bɛ ka u kulekanw bɔ cogo min na o gɛlɛyaba ninnu caman bɛ se ka ta ka bɔ olu la an ka jɛ ka Bubakari Jani lamɛn minisiri don min ka baara ɲɛsin bɛ kuranko ni jiko ma. N nana ɲini aw fɛ wula in na fana an k'an cɛsiri parce que sunkalo sera sunkalo bɛ suforokun na fana kɔrɔ k'a sera sabu hakili jiginna an sɛgɛnna maliyɛnw sɛgɛnna kuranko ntanya kɔnɔ wa ɲina an kɔnna ka fɛɛrɛ dɔw tigɛ a ka directeur su ni tilennenya wele a bɛ na mais a baara bɛɛ lajɛlen kɛra premier ministre ka yamaruya n'a ka leadership n balima ministre wɛrɛw bɛ yen minnu fana y'an dɛmɛ a la kosɛbɛ o ministre des finances ani ministre de l'économie olu fana y'an dɛmɛ baara la kosɛbɛ n bɛ tasila kɛ k'a ɲɛsin an ka fournisseurs ma parce que a daminɛ na n y'olu fana wele ka kuma ɲɔgɔn ya u y'a faamuya jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ ni jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ bɛɛ kan ka i cɛsiri dɔɔnin pour que an bɛ bɔ gɛlɛya kɔnɔ donc n y'olu fana wele n'olu kuma na ye an y'a dɔgɔdɔgɔnin dilan a ma nɔgɔn mais min acceptera an bolo o kɔni
basigi dala ma basigi ni na sumalo tike saluta nya ba gouvernement yɛrɛ y'a ye k'a fɔ kuranko yɛrɛ dɔrɔn tɛ a bɛ se ka kɛ sira dilanw ye a bɛ se ka kɛ dɔgɔtɔrɔsoko ye a bɛ se ka kɛ ekɔlisoko ye musaka min bɛ yen a tɛ bɔli kɛ tuguni parce que ko ka ca gouvernement ye fɛɛrɛ dɔ sigi a ye loi dɔw ta tigɛra ma fɔ ka fɔn dɔ créer o fɔn in an bɛɛ ta bɛ se ka sɔrɔ a la fɔn in tɛ dɔwɛrɛ ye malidenw yɛrɛ bɛ fɔn in de alimenter fɔn in ma bila yɔrɔ wɛrɛ si ka bila président yɛrɛ n'a kɔrɔ. Ni tun ye Bubakari Jan ale mankan ye ni minisiri don min ka baara ɲɛsinnen bɛ kuranko ni jiko ma. Halisa kunnafoni kɔnɔ ka bɛn ni bi sibiri yɛrɛ ye min n'o bɛnna février kalo tile 22 ma san 2025 baara dɔ kɔni nundoli baaraw kɛla n'a ɲɛmaya tun bɛ an ka premier ministre bolo ni o ye général de division Abdoulaye Maïga ye ka fara fɛn min AES o ministriw olu fana kan a sigi kun tɛ dɔwɛrɛ ka se ka bɛnkan kelen sɔrɔ AES yɛrɛ jɔnjɔn ni o ye a drapeau ye ka miiriyaw kɛ o min n'o kun laɲininen bɛ o min yirala sɔn bɛna k'a ma wa wali kelen sɔn tɛna k'a ma o kumaw ka kɛ bɛn bɛ kɛ min ka k'o fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna o de la sigi kɔni bɛ ka kɛ Bamako yan nin waati in na ka bɛn bi yɛrɛ ma ni mɔgɔw bɔlen bɛ AES jamanaw fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ ka n'u sen don a baaraw la o de hukumu kɔnɔna na bɛn kɔni kɛra min kan o de ye AES drapeau a bɛna kɛ fɛn ye fɛn min ni a bɛ tirin fan 3 a n'o de bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na n'an ko a ma ko rectangulaire o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen a drapeau kan i b'a ye ko kura k'a fɔ ayiwa fɛn min ye nugujilama o bɛ a la ka tila ka nɛrɛmugulama k'o fana kɛ camancɛ la o ka fɔ la kɔrɔ bɛ o bɛɛ la o bɛ tali kɛ jumɛn na o de ye k'a fɔ fɛn min ye gɛlɛya minnu yɛrɛ n'olu tun bɛ AES kɔnɔna na a bɛ o dɔ kofɔ ani kow kurakurayali ni o ye renouveau ye ka se ka u yɛrɛ ɲɛ yɛlɛ kura ye o fana o bɛ a kɔnɔna na ka taa se fɛn caman caman ma i n'a fɔ an y'a ɲɛfɔ cogo min na rectangulaire fan 4 o bɛ sɔrɔ a la donc ko bɛn bɛna kɛ o kan don n'a nataw la a bɛ bɛn min ma coyi o bɛna bɔ ka yira mɔgɔw la bɛɛ lajɛlen ka baara kɛ n'o ye k'a yira k'a fɔ o de ye AES ale ka taamasiyɛn ye ni o ye a ka drapeau ye o y'a yira k'a fɔ nin baara in a bɛ bila minɛn min kɔnɔ o de ye an ka président min bɛ yen ni o ye général d'armée Assimi Goïta ale ka yamaruya kɔnɔna na ni ale yɛrɛ ye confédération o maa ɲɛmaa ye bi. N'an bɔra yen an bɛ don kunnafoni min kɔnɔ o de y'an ka minisiriso min bɛ yen ni ale ka baara ɲɛsinnen bɛ kiriko ma ne y'a minisiri ye Mamudu Kasoge olu fana ye sigi dɔ kɛ dɔgɔkun in kɔnɔ sigi in kun bɛ tali kɛ min kan o de ye wa jamana bɛ fɛn minnu daraki yuruguyurugu sira kan k'u minɛ k'u bila n'an k'a ma ko ka confisquer maa minnu bɛ yen n'u nɔ bɛ minɛ yuruguyurugu la fɛn minnu bɛ minɛ olu la k'u saisi nanzarakan na n'an k'a ma ten wali kelen ka taa se jamana yɛrɛ ka fɛn kɔrɔ minnu bɛ yen n'u bɛ lasago olu bilali la i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya caman bɛ yen ka d'a kan dɔw bilalen bɛ se ka tiɲɛ k'a sɔrɔ u ma ta ka kɛ maaɲɛmɔgɔw ye wali kelen ka kɛ nafolomafɛn ka don jamana yɛrɛ da fɛ o de la sa minisiri kɔni bɔra k'a jira k'a fɔ cakɛda dɔw bɛna sigi sen kan min ka baara bɛna kɛ o minɛn ninnu u bɛ se ka bayɛlɛma cogo di ka kɛ wari ye walima fɛn nafama wɛrɛw jamana yɛrɛ nafali kama an ka jɛ ka Mamudu Kasoge lamɛn minisiri don min ka baara ɲɛsin bɛ kiriko ma. min bɛ fɛn minnu bɔra État ka bolo kan min kan k'o recouvrer ka bila État ka kɛsi kɔnɔ i n'a fɔ wari i n'a fɔ fɛn wɛrɛw donc o service kun tɛ yen donc o hukumu de kɔnɔ 2022 kɔnɔna na code de procédure pénale an y'o modifier ka o service in sigi service in an y'a wele ko agence de recouvrement et de gestion des avoirs saisis confisqués cakɛda do a sigi kun o ye fɛn o fɛn min mana minɛ yuruguyurugu kɛlɛli la i n'a fɔ wari i n'a fɔ so i n'a fɔ mobili ani a fɛn caman caman o fɛnw kun bɛ to tribunal ka bolo kan greffuw kɔnɔ a caman kun bɛ tiɲɛ ni kun taara tribunal dɔw la yɛrɛ i kun bɛna sɔrɔ ɲinanw ye mobili fili caman ɲimi i bɛ taa sɔrɔ billet dɔw yɛrɛ bɛ yen ɲinanw ser'u ma donc so dɔw kun bɛ minɛ mais a tɛ bɔ a tigi bolo donc a tigi bɛ continuer ka profiter et dɔw kun bɛ kaso kɛ ni kaso banna u bɛ bɔ k'u ka bololafɛnw bɛɛ sɔrɔ a cogo kelen na ka sɔrɔ faso ka foyi ma sara donc sisan an ye yɛlɛma de don a ko la ka yira k'a fɔ ni mɔgɔ nɔ minɛna
ye faso nafolo détourné donc saisie de bɛ kɛ donc i bololafɛn o bɛ saisie ka bila bolo kɔrɔ donc yani kiri ka tigɛ donc o fɛn an tɛna to o ka bila ten a ka tiɲɛ a yɛrɛ ma a bɛna di agence de ma n'a dira agence ma ni wari don a bɛ wari in ta ka bila compte bancaire kɔnɔ a wari fana bɛ intérêt produit o intérêt de profiter état la ni so don agence b'a ta k'a louer loyer min bɛ sara a b'o ta k'a don kɛsi fana kɔnɔ i n'a fɔ hali ni machine don ni mobile don yani an k'u jɔlen to u ka tiɲɛ agence b'u ta a b'u gérer a b'u louer o yɛrɛ de gestion ye a b'u louer u mana wari min produit o bɛ ta k'a bila faso kɛsi kɔnɔ. Nin tun ye Mamudu Kasoge n'ale ministre ye min ka baara ɲɛsinnen bɛ kiriko ma. Ayiwa n balimaw an sera ka min ka fɔ ka di aw ma dɔgɔkun kunnafoni na radio Jɛkafɔ sanfɛ o de ye nin ye. Ayiwa kunnafoni lasiraw ma Seku Tarawele fɛ maa min bolo tun bɛ nɛgɛw la Ahmed Jakite don k'an bɛn an b'o da ɲɔgɔn ye n'Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan waati wɛrɛ la k'an da don kunnafoni na k'u di aw ma aw ni ce aw ka kulomajɔ la.